من سبيل إلى السلمى بيبغيني تقطي إليه فلا يبغي والوجود الذي أبنى ولايته ربي وآدم بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل ما شرف لا جبران لا جبو أمبو فوكا ولمندون أو منون سغلين بنا جمانين كونو جمانين كوكا أم الله سبحانه وتعالى دلي أبي فانفا على كاهرك نين أو بلجلين أو بسم الله تجانيا بلومبا كونانا تجانيا بلومبا حكيلا أن يفرا أويه ميمنا كا كونانا أني أكال لنيني مي ولا حكم كونانا بي أني مامي بنيغم بلو وأنكرمغو الحسين جاكتي التي ما دوغلين جمانين كونانا أما فأنكرمغو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جلو أنكرمغو بسم الله كيني كونانا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد جلو بيفو بتلي شريف لا فلالي بغا جمانا مسلمان ما بلا جلين فو مالكونو أني مالكوكا نفو دي كرنغرني وبكتا شريف لا تي في أني مغبا شريف عثمان مدن حيدراي كبركة دكاي كأوي رفو كبركة لا بلا جلين فو كأني على فيه نغسيجي على كاكهره إن شاء الله. أنكرمغو أمبي بلونكون نانا. نعم. بلونكون كما كذا. bi yani angata yoro jan ningali do boy anambe feka olu ke folo we munye islamia konna kadu akuma ukacha nga kiraka kuma do ben kisini nama bana somgo ye ko dine bena farakata bolo fara chamana ka abolo fara chamana no kelendro ne be kisi o kele min fora ka be kisi yalma kirayo kelen fo aywa ni kirayo fo ayo fo yorojme مفيكا ولا لك أن ولا دوني. بسم الله الحمد لله رب العالمين بانين على في على كم بس أباما أنغسيجي على كهره جالو يروني دونا بلونغنو فيكا بلون فيكا فران فلو با فران كان نقول باكونا لا en même temps كسيجيرو لبه منكو سومو كسيجي لا فيا كونا لا كسيجا مسألة ونيونجة لا فيا كونا لا هكيلا أنغا بي باروبا أمبا فلو كبلون كونا فران فلو ka konna jeya ka wusulan bla kono pour que munum be siga kono u ka se ka sigi lafiya konna la kuma munum be fa konna la u ka se ka kuma nu ka lame chuko nyimana e ka tla kan nafasoro manuna ambani ala fa ya rabbi ala ka andeme a franco nyimana ala ka andeme a sigiro labe ko nyimana ala ka andeme kuma munum be fa konna la kuma nu fo ko nyima ala ko no yanye famuya ala ko diblo ngono mako bela jilima ala ko kene ala kara boñay sallallahu alayhi wa sallam jallo ye ni ngali min kessano hadisa in fora fucu ko chamana fora fucu ko chamana fo yahudiya farala yani kake groupe bi wolonvla ani kele nasara farala groupe bi wolonvla ani fla les mantons mena fara groupe bi wolonvla ani saba. Donc à ça groupe bébé jahannama kono funa kara kirinye o parti min faralembe kumaka hadisa domba ko ka foko ziyada munkara o parti min farala kan o ti ala kira ka kuma Allah ala kira mo sallallahu alaihi wasallam ni kuma en sege ko sebe e bay ka fo farangan do be soro kuma nuna o e mun ya hadisa wala kadi o lu ka farangan do bala. Donc faut qu'on voit une préciser flo en go famuya no temena wati la ko dedu am min fo mo wi c'est imam malik no yi anga al mambannani do la kelenye
Imam Malik min ni a bangena Madina ka mɔ Madina ka kalan kɛ Madina e faamuya ka fatu Madina e faamuya a ye kalan kɛ maa minnu bolo Madina ala belebelew u b'u wele ko al-fuqaha us-sab'a dɔnnibaa 7 min tun bɛ Madina n'olu ye kalan kɛ alakira ka sahabaw bolo ani alakira ka sahabaw ka kalandenw bolo n'o ye tabi'inaw ye Imam Malik y'a ka kalan fanba bɛɛ kɛ olu de bolo e faamuya o Imam Malik ale ka madhabu min n'o y'a ka taabolo ye ni mɔgɔw b'a danbe kana Imam Malik ma mais en réalité taabolo in tɛ Imam Malik yɛrɛ ka taabolo ye Imam Malik yɛrɛ ye taabolo in mɔgɔ dɔ de ye e faamuya taabolo in ye sahabaw ka taabolo de ye taabolo in ye alakira ka kalandenw n'o ye sahabaw ye ani sahabaw ka kalandenw olu minnu sigira Madina kɔnɔ n'u ma taa fan wɛrɛ fɛ n'u ni alakira balola ɲɔgɔn fɛ sallallahu alaihi wasallam ni alakira ka ko taara laban fɛn min kan alakira ka ko taara laban dɔɔni min kan a taara laban faamuya min kan a taara laban taabolo min kan o taabolo k'olu fara ɲɔgɔn kan k'olu fara ɲɔgɔn kan k'olu kɛ taabolo ba kelen ye ni Imam Malik y'a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna la mais ale kɛra maa ye maa min ye o taabolo ninnu ɲɛɲini koɲuman ka taabolo ninnu faamu koɲuman ka taabolo ninnu organiser koɲuman ka taabolo ninnu fara ɲɔgɔn kan k'a k'a damafɛn ye donc o kosɔn taabolo in danbɛra ka na Imam Malik ma mais Imam Malik yɛrɛ ka taabolo tɛ. Allahu akbar n'an y'a faamu a bɛ fɔ malikiya Imam Maliki tɛ malikiya tigi ye ale tɛ malikiya tigi ye ale b'a kɔnɔ de malikiya ye Madinakaw ka taabolo alakira fatura ka Madinaka minnu to a kɛrɛfɛ alakira fatura k'a to taabolo min kan Madinakaw y'o taabolo min tiɲɛ ta alakira la sallallahu alaihi wasallam o taabolo n'u y'o o dɔnni di u ka kalandenw ma n'o ye tabi'inaw ye ni Imam Malik ninnu nana ka na o dɔnni minɛ olu la o de ye madhabu in ye madhabu in ye Madinakaw ka madhabu de Madinakaw ka taabolo Madinakaw ka faamuya alakira ye Madinakaw to taabolo min kan o de bɛ wele ko Madinakaw ka taabolo mais comme Imam Malik de taabolo in fɛsɛ kosɛbɛ k'a kalan kosɛbɛ k'a k'a jɛturaba ye k'a faamuya kosɛbɛ i ye faamuya donc taabolo in danbɛra ka na Imam Malik ma nka ale yɛrɛ ye taabolo in mɔgɔ de ye mara de bɛ kuma in faamuya o Imam Malik ala ka jama don min na a taara hijila a bɛnna Abbasiyunaw ka waati ma silamɛw ka ɲɛmɔgɔ min tun bɛ yen o don ni dɔw ko Abu Ja'far al-Mansur dɔw fana ko k'a tɔgɔ ye ko Harun al-Rashid a n'o de ɲɔgɔn sɔrɔ hijikɛyɔrɔ la u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Alikaba kɛrɛfɛ a ye Imam Maliki ye a y'a bere a y'a bonya a y'a fɔ an ɲɛna a ko i ye kitabu minnu dilan silamɛya ayiwa ɲɛdɔn kan kitabu ninnu ne y'a ye ɲingeru kan n y'a ye k'a fɔ faamuya min b'a kɔnɔ faamuya in ka bon kosɛbɛ faamuya in sabatilen don faamuya in a turulen bɛ alakira ka sunna kan a turulen bɛ kuranɛ kan faamuya in ne ka faamu la n bɛ fɛ n b'i ka kitabu ninnu ta n b'a dulon Alikaba la n'o y'a ka mɔgɔ ta Maliki ye n b'a dulon Alikaba la mɔgɔ minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw la n'u bɛna hiji la u ni dɔnnibaa minnu bɛ na n b'a wajibiya dɔnnibaa kelen bɛɛ lajɛlen ka sigi ka i ka kitabu nin ka a sɛbɛn bolo la k'a yɛlɛma a ka carin silamɛya dugubaw kɔnɔnaw la diɲɛ bɛɛ ka baara kɛ n'i ka kitabu ye n bɛ fɛ k'o baara de kɛ Imam Maliki ye a ye mun de fɔ a ko Haruna Rashid ma dɔw ko Haruna Rashid do dɔw ko Abu Ja'far al-Mansur do a ko silamɛw ka ɲɛmɔgɔ a k'i kana kɛ a ko munna kana kɛ a ko ne bɛ min dɔn ni Imam Malik bɛ min dɔn o ye k'a fɔ alakira ka sahabaw sallallahu alaihi wasallam ikhtalafu fil furu' fɔra ɲɔgɔn kɔ silamɛya bolo faraw la u yɛrɛ kɛra jamanaw kɔnɔnaw la a bɛɛ taatɔ a bɛɛ ni dɔnni dɔ taara u taara maa minnu fɛ yen nɔ dɔw taara Kufa dɔw taara Basra dɔw taara Sham dɔw taara Yemen dɔw taara bɛɛ taatɔ taara ni faamuya dɔ ye bɛɛ taara ni alakira ka hadisa dɔ ye sallallahu alaihi wasallam bɛɛ taara ni alakira ka riwaya dɔ ye bɛɛ taara ni kira ka kuma dɔ ye u taara maa minnu fɛ yen nɔ a maa kelen bɛɛ ye minɛli kɛ fɛn fɔlɔ min ser'u ma alakira ka kumakan na bɛɛ bɛ ka baara kɛ n'o ye i ye faamuya a ko n'i k'i bɛ ne ka kitabu ta
k'i b'o ta k'o cɛrin silamɛduguw kɔnɔnaw la k'a fɔ bɛɛ ka baara kɛ n'a ye n'i y'o kɛ a bɛ kɛ fitinɛ sababu ye a bɛ kɛ silamɛw farali sababu ye silamɛw to yen kira ka kuma min sera min ma silamɛya bolofaraw la a to yen bɛɛ ka baara kɛ n'i ta ye silamɛya bolofaraw ye fɛn jumɛn ye ani silamɛya lasili ye fɛn jumɛn ye silamɛya lasili ye fɛn min ye an bɛɛ ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah yɔrɔ maa fila tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o la o ye lasiliba dɔ ye an bɛɛ bɛ seli fana arakan 4 lansara arakan 4 fitiri arakan 3 safu arakan 4 sɔgɔmada arakan 2 yɔrɔ nin ye lasili dɔ ye silamɛ si tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ nin na an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka sun kalo kelen de kɔnɔna la n'o tɔgɔ ye ko sunkalo aw ka sunkalo t'aw d'an ma jalolakaw ta t'u d'an ma jɛgɛlakaw ta t'u d'an ma i ye n faamuya minnu b'a fɔ k'olu ye sunamɔgɔw ye olu ka sunkalo t'u d'an ma siyamɔgɔw ta t'u d'an ma i ye n faamuya ibadiyaw ta t'u d'an ma an bɛɛ ko kalo kelen o ye lasiliba dɔ ye jaka an bɛɛ bɛnnen don o kan hiji bɛ kɛ ka taa yɔrɔ min na o dɔnnen don o ye lasiliba ye silamɛ bɛɛ bɛnnen don o kan i ye n faamuya silamɛ bɛɛ bɛnnen b'a kan k'a fɔ ko jɛnɛya ye haramu ye k'a fɔ ko nkalontigɛ ye haramu ye maakɔrɔfɔ ye haramu ye hasidiya ye haramu ye i tulo bɛ kuma la besigɔniya ye haramu ye i tulo bɛ kuma la donc o n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ yen nɔ ne hakili la taabolo ko t'o la o alimalumu mina diini bi darura an bɛɛ bɛnnen don olu kow kan k'a fɔ haramuyalen don donc nin de bɛ wele ko usulu nin de ye lasiliw ye an tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ nin na mais ne bɛna n jɔ ka seli ne sɔnnen don a ma ko seli bɛ yen nɔ seli ye wajibi ye e sɔnnen don a ma mais tuma dɔ ne bɛ n jɔ ka seli ne bɛ n bolo minɛ in ye bolofara de ye seliko la dɔ b'a bolo jigin ka seli bolo jigin ye bolofara de ye seliko la dɔ bɛ yen nɔ seli farida ye 15 y'o bolo dɔw bɛ yen seli farida ye 16 ye dɔw bɛ yen seli farida ye 14 y'o bolo o 14 ko ninnu ni 15 ko ni 16 ko o ye détail de ye seliko la o ye bolofara de ye silamɛya kɔnɔna la mais seli yɛrɛ kɛli jagoya la donc o de ye lasili ye o ye lasili ye ni maa min ko n bɛ seli ne selitɔ n bɛ kunutu kalan sɔgɔmada fɛ dɔ ko n tɛ kunutu kalan o ye détail de ye seliko la olu ye bolofaraw de ye seliko la o n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ yen nɔ dɔ ko n bɛ seliji ta ni n sera sen ma an bɛɛ bɛnnen don seliji tali kan k'a fɔ ko wajibi don mais seliji ta dɔ ko ni n sera n sen ma n tɛ n sen ko n bɛ n sen jɔsi de dɔ ko n bɛ n sen ko olu ye détail de ye seliji ta ko la m'a dɔn nin ye faamuya voilà donc ni minnu fɔlen filɛ nin ye tantɔ an bɛnnen don lasili kelenw kan mais an ma furuw la bolofaraw la an fɔra ɲɔgɔn kɔ bolofaraw la imam malik ko a ko khalifa ma a ko i kana kɛ a ko n'i y'a kɛ a tiɲɛli barika ka bon a ko silamɛw to yen nɔ a ko sahabaw yɛrɛ kɛra u taara duguw bɛɛ lajɛlen na i ye n faamuya a bɛɛ taatɔ a bɛɛ ni fɛn dɔ taara a bolo a bɛɛ ni dɔnni dɔ taara a bolo a bɛɛ ni faamuya dɔ taara a bolo wa faamuya bɛɛ alakira ka faamuyaw de ye sallallahu alaihi wasallam donc u taara maa minnu fɛ yen nɔ mɔgɔ ninnu dar'u la u ye kuma ninnu minɛ u la u commencera ka baara kɛ ni kuma ninnu ye n'i k'i bɛna bi k'a fɔ k'i bɛna o kumaw bɛɛ kɛ fu ye k'o bɛɛ jɔsi ka bɔ yen nɔ k'i bɛ ne ka kuma dɔrɔn bila yen nɔ ne bolo o de tiɲɛli barika ka bon n'a ɲali barika ye donc kana sɔn k'o kɛ u to yen nɔ i ye n faamuya donc khalifa kama a ko alhamdulilahi i ye hakili ɲuman di yan nɔ i ye n bilasira i y'a fɔ cogo min na an b'a ko o cogoya ye i tulo bɛ kuma la donc nin na an bɛ mun de faamu nin na an b'a ye k'a fɔ silamɛya imam malik ka ye cogo la a ka nin kuma min n'a y'a fɔ khalifa ɲɛna imam malik bolo silamɛya ye yirisunba de ye yirisunba min ni yiri ju bɛ yen nɔ ju kɔni ye kelen dɔrɔn de ye o de ye asulu ye mais yiri belebeleba in na bolofara caman bɔra a la bolofara dɔ taara kɔrɔn fɛ dɔ taara tilebi fɛ dɔ taara kɛɲɛka fɛ dɔ taara bani fɛ bolofara dɔw yɛlɛla sanfɛla la est-ce que n faamuya donc o min kɛra yiri la ne sigilen bɛ bolofara dɔ kan e bɛ bolofara dɔ kan karisa bɛ bolofara dɔ kan ne ko n ko non ne bɛ bolofara min kan o min sinen bɛ kɔrɔn ma bolofara bɛɛ kan ka si kɔrɔn de ma
donc bolofara minnu sin bɛ tilebi ma fo ne ka na de k'o bolofaraw tigɛ ka bɔ yen nɔ olu t'a dɔ ye i ye n faamuya minnu bɛ tilebi fɛ o ko non olu ka bolofara min taara tilebi fɛ yiri normalement a bolofara kan ka taa tilebi de fɛ donc bolofara minnu taara fan wɛrɛw fɛ o tuma fo k'an ka fɛɛrɛ kɛ k'o bolofaraw tigɛ ka bɔ yen nɔ olu bɔ yiri la i ye n faamuya donc ni kɔrɔnamɔgɔw ko olu bɛ tilebilamɔgɔw ka bolofara tigɛ ninnu fana ko k'u bɛ kɔrɔnamɔgɔw ka bolofara tigɛ bolofara bɛɛ sigiba bɛ k'a fɔ ko bolofara tɔw tɛ bolofara ye ne bɛ o bɛɛ tigɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ y'an ka marifaw charger ɲɔgɔn kama an bɛ ɲɔgɔn neni an bɛ ɲɔgɔn dɔgɔya an bɛ ɲɔgɔn buruja an bɛ ka ɲɔgɔn ka bolofaraw tigɛ duguma i ye n faamuya ne bɛ k'a essayer k'e ta tigɛ ne bɛ k'e ta tigɛ waati min na mɔgɔ wɛrɛ bɛ fan wɛrɛ fɛ o miiri la e yɛrɛ ta tɛ tiɲɛ ye o fana bɛ k'e ta tigɛ la m'a dɔn ni ye n faamuya donc an bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn ta tigɛ la n'an bɛɛ ye ɲɔgɔn ta tigɛ ni bolofara bɛɛ binna ka bɔ sanfɛ ka na dugumala la jɔn de perdira an bɛɛ de perdira an bɛɛ de perdira voilà an bɛɛ de perdira an kan ka mun kɛ an kan ka ni n'an ma farati yɛrɛ an ye bolofara mun tigɛ k'a bɛɛ bɔ a la yiri yɛrɛ bɛ sa m'a dɔn ni ye n faamuya donc an kan ka min kɛ an kan k'a dɔn k'a fɔ naturellement ala ka dali cogoya la ni ala ye yiriba dilan fan o fan na i b'a sɔrɔ bolofaraw bɛ caya la o ye ala ka dali cogoya ye yiri domaine na mais sariya fana b'o cogoya kelen de la hadamadenw ka faamuyaw tɛ kelen ye sariya bɛ kuma mɔgɔw de fɛ a bɛ kuma hakiliw de fɛ ala ye maaw da a y'u hakiliw bila ɲɔgɔn sanfɛ a ye maaw da a y'u ka faamuyaw bila ɲɔgɔn sanfɛ a ye maaw da a m'u ka hakiliw kɛ kelen ye a ma faamuyaw kɛ kelen ye kuma mana fɔ e ɲɛna kuma fɔra an jama ɲɛna an mɔgɔ mugan ɲɛna so kɔnɔna in na nɔ ne bɛ min faamuya la ani bɛ min faamuya la ani karisa bɛ min faamuya la est ce que a bɛɛ faamuya kelen ye wa bɛɛ b'a faamu ka taa fani dɔ fɛ mais kuma yɛrɛ lasili ye min ye bɛɛ b'o dɔn mais bɛɛ b'a essayer k'a yɛrɛ ka détail dɔ fara a kan ka kuma bila ka taa fani dɔ fɛ i ye n faamuya i b'a sɔrɔ a y'a bila ka taa fani min fɛ o tɛ kuma yɛrɛ lasili tiɲɛ a tɛ kuma lasili tiɲɛ i ye n faamuya hadamadenya taabolo don ala ka sariya yɛrɛ taabolo don parce que sariya bɛ kuma hadamadenw de fɛ m'a dɔn n'i bɛ kuma in faamuya donc k'a fɔ ko ayiwa silamɛw ka farafara in ye mun ye farafara in ye faamuyaw cayali de ye faamuyaw cayali mɔgɔw ka faamuya cayali i b'a sɔrɔ malikiyaw bɛ yen nɔ olu ka faamuya bɛ yen nɔ shafi'iyaw bɛ yen nɔ olu ka faamuya bɛ yen nɔ hanafiyaw bɛ yen nɔ hanbaliyaw bɛ yen nɔ ninnu ye sunna madhabuw ye shi'aw bɛ yen nɔ ibadiyaw bɛ yen nɔ mu'tazilaw bɛ yen nɔ i ye n faamuya taabolo wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu ka ca kosɛbɛ i ye n faamu an bɛɛ bɛnnen don fɛn kelen kan alimami maliki ma deli k'a fɔ ko ale ka seli farida ale ka seli ko seli bɛ kɛ siɲɛ 6 de tile kɔnɔna la shafi'u m'a f'i ye ko ale fɛ yen nɔ seli bɛ kɛ siɲɛ 4 de tile kɔnɔna la hanbali ma deli k'a fɔ k'ale bolo ko sɔgɔmada an b'a yɛlɛn ka kɛ 4 ye i ye n faamuya ka seli fana kɛ 2 ye an bɛɛ bɛnnen don lasili kelenw kan alimami maliki bɛnnen don lasili minnu kan i ye n faamuya k'a daminɛ kabini alako la fo kana se silamɛya koba minnu b'a kɔnɔ ni silamɛya dɔnnen don n'u ye ale bɛnnen don min kan shafi'i bɛnnen b'o kan hanbali bɛnnen b'o kan i tulo bɛ kuma in na hanafi bɛnnen b'o kan shi'aw bɛnnen b'o kan ibadiyaw bɛnnen b'o kan taabolo wɛrɛw bɛnnen b'o kan donc an bɛnna lasili kan mais différence bɛ na an na yɔrɔ jumɛn na a bɛ na an na silamɛya bolofaraw de appliqué tɔ o de bɛ na ni différence ye donc vraiment ni maa min ko k'i bɛ silamɛw yɛrɛ k'i b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ ka kuma kelen de fɔ k'i bɛ silamɛw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka kɛ sufi ye n bɛ fɛ k'a fɔ i bɛ ka fɛn laɲini na fɛn min tɛ se ka kɛ ni bɛɛ ko i bɛ silamɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka kɛ salafi ye i bɛ ka fɛn de ɲini na fɛn min tɛ se ka kɛ ni k'i bɛ silamɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'i b'a bɛɛ kɛ maliki ye n'a tun bɛ se ka kɛ alimami maliki tun bɛ sɔn a ma a ɲininkara don min na k'a fɔ ko a ka mazabu yɛrɛ kɛ silamɛdugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la mais alimami maliki ma sɔn a ma parce que fɛn don a tɛ se ka kɛ sariya la a tɛ se ka kɛ ala ka dali cogoya la a tɛ se ka kɛ donc mais an bɛ se ka bɛn kobaw kɔni kan an bɛ se ka bɛn kow kan ko minnu bɛ yen nɔ n'olu y'an ka diinɛ lasiliw ye mais farafarali min an karamɔgɔ caman y'a fɔ Muhammad bin Saïd Ramadan al-Bouti a y'a fɔ a ka kitabu ɲɛnama dɔ kɔnɔna la ko qadaya sakhina kitabu in a y'a fɔ a kɔnɔna la k'a fɔ hadisa min n'i y'a fɔ sisan nɔ hadisa in a kan tɛ k'a fɔ ko silamɛw k'u bɛ farafara lasili la a kan bɛ min ma o ye k'a fɔ silamɛw ka faamuyaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ
i faamuya diinɛ faamuya la mais u bɛ bɛn kelen kan diinɛ lasilibaw la o lasilibaw o de bɛ kɛ sababu ye k'an fara ɲɔgɔn kan n'an k'an bɛ fara o lasilibaw la o kɛlɛ kan ka wuli o yɔrɔ de la mais ka fɔ ɲɔgɔn ko faamuya la ka fɔ ɲɔgɔn ko taabolo misɛnninw na o ye ala ka dali cogoya ye o ye sariya yɛrɛ ka jigin cogoya ye hadamadenw kan i ka kuma ni sera ka jaabi sɔrɔ la ni de i ka kuma jaabi i ka kuma in kɔnɔna na ne yɛrɛ ye tataba t'a kɔnɔ sabula ne n'a ɲɔgɔnna caman kun hakili la k'a fɔ ko malikiya imam maliki yɛrɛ de nana ka na fɛn dɔ sɛbɛ ka hakilina di silamɛya la ka mɔgɔw bila ka taama o kan i ka kuma kɔnɔna na an y'a faamu k'a fɔ a ye tɔmɔli de kɛ sahabaw ni kira ka kumakanw na k'u fara ɲɔgɔn kan ka jari o la an bɛ dugawu kɛ ala ka faamuya di bɛɛ lajɛlen ma amin ya rabbal alamin donc n ye kuma fɔ cogo min na imam malik ka madhabu ni mɔgɔ min y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ imam malik ka madhabu ye madinakaw ka madhabu de ye fɔlɔ la a tun bɛ wele yɛrɛ de ko madinakaw ka taabolo de ye madhabu in ye imam malik komi ale kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a ye madhabu in kalan a ye madhabu in faamuya ale donna madhabu ni wocɛw kɔnɔnaw la ka tila ka madhabu ni ka usulu ni a hakili jagabɔminɛnw k'olu fara ɲɔgɔn kan k'olu kɛ a dama hakili jagabɔminɛnw ye mɔgɔ min n'i bɛ malikiya la n'i bɛ madinakaw ka taabolo la i kan ka hakili jagabɔ kɛ cogo jumɛn na ni kiiriw nan'i ma k'o organiser ko ɲuman k'o bila minɛn kelen kɔnɔna la n'o b'a wele ko imam malik ka usulu asulu 16 k'o fara ɲɔgɔn kan donc mɔgɔ min sera k'o kɛ o kɛra imam malik ye mazhabu ni madinakaw ka taabolo a kɔlɔsibaga ɲuman i ye faamuya a kɔlɔsibaga ɲuman a n'a fara ɲɔgɔn kan baga ɲuman ani maa min ye baara kɛ k'a dɔn k'u fara ɲɔgɔn kan min yɛrɛ kelen bɛ madina kɔnɔ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kitabu ye k'a lasago kitabu in kɔnɔna la o de bɛ wele ko imam malik komi ale de y'o dɔn ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan donc mazhabu in danbɛra ka taa imam malik ma ala kɛra ka hadisa dɔ bɛ yen nɔ sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ yushiku nas ko hadamadenw tuma dɔ bɛ kɛ waati dɔ bɛ na mɔgɔw bɛ ɲini ka surunya k'u ka ɲɔgɔmɛw ka yɛlɛ ɲɔgɔmɛw kan ka bɔ jamana ni jamana ka voyage janw kɛ ka taama k'u bɛ taa dɔnni ɲini alakira ko u tɛ maa sɔrɔ o don maa min bɛ yen nɔ n'o bɛ alakira ka sunna dɔn ka tɛmɛ madina dɔnnibaa kan madina dɔnnibaa karamɔgɔ caman ɲini hadisa in tafsiru k'a kɔrɔfɔ k'o tɛ maa wɛrɛ ye k'o ye imam malik de ka kɔn imam malik ɲɛ ka kɔn ale ɲɛ dɔnnibaaw tun bɛ madina kɔnɔna la mais a ma dɔn o dɔnnibaaw si ka taabolo la ko maaw tun bɛ doni siri ka bɔ jamana ni jamana la ka taama ka na o dɔnnibaaw fɛ yen nɔ ka na dɔnni ɲini u fɛ yen nɔ i ye n faamuya imam malik ka waati de selen madina kɔnɔ a kɔlɔsira i ye n faamuya histoire dɔnbaw fɛ k'a fɔ maaw tun bɛ doni siri ka bɔ fo Espagne ka doni siri ka bɔ fo Kufa fo Basra fo Bagdad ka bɔ fo Sham ka bɔ fo Yaman ka na dɔnni ɲini maa min fɛ madina o de ye imam malik ye o imam malik taalen fana mɔgɔ ma dɔn imam malik taalen kɔfɛ o waati la ko maa min bɛ yen nɔ ko maa ye doni siri ka na dɔnni ɲini a fɛ madina kɔnɔ donc maa caman ye hadisa in kɔrɔ kɛ ala kɛra kan bɛ imam malik de ma radiyallahu ta'ala anhu ale de ye alimul madina inshallah an karamɔgɔ an ka waati bɛ ka sɛnsɛn ka se kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma kumakuncɛ kuma min bɛ n bolo ka di sherifila lajɛlikɛlaw ma o ye k'a fɔ maa min y'a laɲini i ye n faamuya k'i bɛ silamɛw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kumakan kelen kan diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ k'a fɔ i ye fɛn laɲini fɛn min tɛ se ka kɛ ala ka dali cogoya la sariya ka taabolo la o kɛ ka gɛlɛn nka silamɛw bɛ se ka bɛn k'u to o différence kɔnɔna la lasili minnu bɛ yen nɔ ni maa bɛ kɛ silamɛ ye n'a ye n'an bɛnna kelen kan o lasiliw la ne ko n ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah ne ko n ko ala e ko ko ala ale ko ko ala i tulo bɛ kuma la ne bɛ n sin kɔrɔn kelen de ma e yɛrɛ b'i sin o kɔrɔn in de ma ale fana b'a sin o kɔrɔn in de ma nabi ɲuman min cira ka na n'o ye muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ma ci ne kelen ma a cira ne ma a cira e ma a cira ale ma a cira an bɛɛ lajɛlen ma o fana ye kelen de kuranɛ min dira alakira ma sallallahu alaihi wasallam kuranɛ in ye kelen dɔrɔn de ye kuranɛ in tɛ fila ye kuranɛ in ye kelen de ye donc o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ jɛ ka seli kelen de kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ sunkalo kelen de sun ɲɔgɔn fɛ an bɛ jaka kelen de bɔ an bɛ taa hiji la fan kelen de fɛ ninnu de ye asuluw ye ninnu de ye baziw ye n'an bɛnna olu kan
an b'a fɔ k'a fɔ ko silamɛw bɛnna u kan ka kɛ bɛn sababu y'ani ɲɔgɔn cɛ nka ne ka faamuya ani e ka faamuya ani ale ka faamuya ni ne ko n b'e ka faamuya bɔ yen nɔ pewu faamuya wɛrɛ tɛ yen fo ne ka faamuya faamuya wɛrɛ tɛ yen f'ale ka faamuya faamuya wɛrɛ tɛ yen f'e ka faamuya n'an kan bɛ ko nati o cogoya de la a bɛ na ni tiɲɛli ye a bɛ na ni tiɲɛli ye donc an ka ɲɔgɔn faamu an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ k'o min laɲini n'an ka wajuliw ye an bɛ k'o min laɲini n'an ka kumaw ye n'an bɛ ɲɔgɔn nɛnɛ a la an bɛ ɲɔgɔn dɔgɔya a la an bɛ ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ a la an bɛ ɲɔgɔn ka duw ci a kama an bɛ ɲɔgɔn joli bɔ a kama an b'a ye k'a fɔ an bɛ ka fɛn ɲinina fɛn min tɛ se ka kɛ an bɛ ka fɛn ɲinina ala yɛrɛ m'an da fɛn min kama i ye n faamuya ala y'an da min kama n'o ye an ka bɛn lasilibaw kan an ka bɛn olu kan an ka bɛɛ to yen nɔ bɛɛ k'i ka baara kɛ i ka conviction cogoya la walhamdulilahi rabbil alamin an karamɔgɔ an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i ka nin walawalalen na hakili la ne n'a ɲɔgɔnna caman ye faamuya caman sɔrɔ hadisa in yɛrɛ kɔrɔ la ani malikiya yɛrɛ kɔnɔna i ye dakuruɲɛ damadamani min fɔ faamuyaw sɔrɔla la an bɛ dugawu kɛ bulon kɔnɔ sigi wɛrɛ ala ko yira an na inshallah an bɛ foli lasegin aw ma aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na nin waati in kɔnɔna na tijaniya bulonba kɔnɔna na Sherifila Jabaranin kan an kun y'a fɔ aw ye kuma daminɛ na k'a fɔ ani an karamɔgɔ Alhuseini Jakite an n'ale de kun bɛ ɲɔgɔn bolo bulon kɔnɔna na kɔrɔfɔw bolila min kan hakili la aw ye caman faamuya a la o la an k'a dɔn k'a fɔ ko silamɛya a lasili ye min ye fɔnkɔɲɔgɔnya foyi ma don a la an karamɔgɔ da sera a ma n'o ye sali ye n'o ye sun ye n'o ye hiji ye o n'a ɲɔgɔnna baara silamɛw bɛn'a ma fan bɛɛ lajɛlen fɛ a tɔ min bɛ yen o bolofara tɔ ninnu ko olu tɛ se ka kɛ sababu ye k'an farafara o la ni silamɛw farala ɲɔgɔn kan ka bɛn o nafa bɛ segin silamɛw yɛrɛ de ma o la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen banna jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka sigi wɛrɛ yir'an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh